Ne yɛrɛ bi tun bɛ luwanse la so min kɔnɔ, so binna. Bon, n kɔni bɛ so wɛrɛ kɔnɔ a kɔnɔ, mais ni denw tɛ se ka fara, soden kelen, cɛman ni musoman tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan a kɔnɔ. O cɛ dun tɛ ne bolo, degun bɛ n kan dɛ, walayi. Aw bɔra ka seereya min lamɛn nin waati in na, nin ye muso cɛ sabagatɔ ye. Kabini salon samiya la, san ye kasaraba min kɛ Mali jamana kɔnɔ, n'a ma dogo maa si la, ale bɛ o kasaratɔ maaw yɛrɛ fɛ. Min yɛrɛ sen fɛ sa, a bolofɛn n'a ka so kɔni, olu kɔni bɛɛ lajɛlen yurula. Ni muso in n'a ɲɔgɔnna caman de fana bɛ Bamakɔ yan nɔ. Ne ka so, a tun binna, nka halisa a ma ɲa, parce que ji bɛ don. Ni fanga ma se k'a dilan ka ɲa yɔrɔ, ji bɛ don i kan. K'o fara ninnu ka fɔtaw kan, muso cɛ sabagatɔ caman jizɔn ye kasara lase minnu ma, n'u bɛ degun kɔnɔ, u caman de bɛ taa dɛmɛ ɲini gouvernement ka dɛmɛbagajɛkuluw fɛ, i n'a fɔ Fatumata Kulibali, n'an y'ale yɛrɛ sɔrɔ Croix-Rouge jabala la. Yanni ji ka kasara lase an ma, ni den tun bɛ se, den tun bɛ luwanse la, kelen tun bɛ luwanse kɔnɔ, i y'a faamu. Bon, sisan bɔgɔso in, a n k'u ka don o kɔnɔ, o donna kan, an bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ, mais o donna kɔnɔ yɛrɛ, hali a ma tɛmɛ kalo kelen kan, an siran n'an ɲɛ de, n y'u bila luwanse la. Ɔ, n ma wari sɔrɔ ka luwanse in sara, n y'u don a kɔnɔ, n y'u don a kɔnɔ, a ma tɛmɛ kalo kelen kan, mɔgɔ bɛ kuma i ni Ala de cɛ, ji donna an kan fo an ka du kɔnɔna na. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ka fara gouvernement yɛrɛ ka cɛsiri kan, a dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Croix-Rouge, o fana bɛ ka a seko kɛ yaasa ka dɛmɛ don ni maa degulen ninnu ma. Pour le moment, an danna mɔgɔ 1400 ma. Ko wɛrɛw bɛ kɔfɛ ka na, an bɛ action wɛrɛw kɛ kɔfɛ, mais balo, an ye tɔn hakɛ min san, a ka ca. Balo kɔni de y'a giriman yɔrɔ ye. Balo b'a la, tulu b'a la, sukaro b'a la, ɲɔ b'a la, malo b'a la, kɔgɔ b'a la, fɛn camanba de b'a la. A musaka, an ye nin min kɛ, nin musaka bɛ taa bɛn 100 000 000 ani 90 000 000 ani kɔ, bi taa bɛnna o de ma. An ka dɔn k'a fɔ salon samiya kɔnɔ, maa ba caman de ye gɛlɛya sɔrɔ a sen fɛ. Gouvernement yɛrɛ ka jatew la sa, ko maa 30 bɔɲɔgɔnkɔ, o de nin tola a kasara la, ni ka maaw bolofɛn caman tiɲɛ. Wa Mali sigida ka dɔgɔ nin kasara ma minnu sɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli kan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la.